wari dafara e passé daka kasira dinama Sungalo e kungolo ati dugu wari ko odiba fo dugu andugu dum warata de o ko ni kuma tala sa e ka sama mone to yi I yere ta sita sita ka numéro flani wari ci wari sera Allo ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mone I yere ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mone jini kuran bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka ngalon bɔnda dugukɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a m'a ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbilibolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ I komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ I bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ an filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma an bɛ an lamɛnba n'an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo bi ye sibiri ye juin kalo ale tile 14 ye bi ye san 2025 fala ye bi jɛmukan tɔgɔ ye ko kɛnɛ kan ale bɛ siri sibiri o sibiri ni nɛgɛ kanɲɛ 12 sɔrɔla an b'a kolonkolon sa fo waati min fala ye bi an bɛ se k'a fɔ san kɔni anw fan fɛ yan a ma kɛ sanba ye nka ko yaala bɛ wulu bɔ kolo kan Kati yan fan fɛ a y'an ɲigin han anw ye personnage de sisan fala ye anw bɛ kɛlɛbanw de baaraw de kɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ furu sira tagamaw walima sira tagamaw ka cɛkɔrɔbaw k'olu yɛrɛ an yɛrɛ ɲɔgɔnnaw ko ka taa n'olu ye misiriw la
bon denguli yɔrɔ taga no olu de y'an ka activité ye sisan ka ca an na aw tɛ se ka ɲɔgɔn faamu sisan kosɛbɛ quoi parce que an bɛ deli de la don o don karisa aw ka sabali aw ka muɲu aw ka nin to yen a ye nin to ala kama diɲɛnatigɛ kuntala ma jan an b'o de la sisan fala ye wala an ye personne âgée de ye yɔrɔ kɔni n'i b'o baara la i b'i sigi ni ko bɛɛ ye n tɛ an kɔni kun taa kun ye ka taa kafe de min kati kɔni ATT bugu la an baarakɛɲɔgɔn an terikɛ n'o ye Mohamed Ould Mamuni ye ale ye ministre Madina ka kunnafonidi ɲɛmɔgɔya b'ale de bolo journaliste do a tun bɛ baara kɛ Radio Mali la nin waati in kɔni na ala y'a garisigɛ a sera ka sigiyɔrɔ sɔrɔ ministre so min bɛ Madina bolo bi n'o bɛ donibata kow ani siraba kow ani jamana kan ka yɔrɔba minnu jɔ ani siraba minnu jɔ ale de y'o kunnafonidi ɲɛmaa ye ala y'an sɔn dencɛ la an kun taara o kundili kɛnɛ kan san fana y'anw kundi ye ne de bɔra san kɔrɔ yan anw fan fɛ o tuma ja katita in san mɛlɛnin bɛɛ tun b'a la ayiwa fala ye an denkɛ u y'a tɔgɔ da cɛkɔrɔba la n'o ye Ould Mamuni yɛrɛ fa ye Mamuni Ould Mohamed a tɔgɔ ye o ye an b'a fɔ sa n ala ka den fama mɔ k'a ba ma mɔ k'a dayirimɛ nɔgɔya k'a kɛ silamɛ ye fa ni ba ala ka olu fɔlɔ nafalan bɔ a la min y'an yɛrɛ furumuso ye an b'a fɔ nin t'an siɲɛ fɔlɔ ye o filaninw b'an bolo koyi musomanin fila olu b'an bolo donc nin ye cɛmanin de sɔrɔlen nin kɔni nin ye tiɲɛtaba ye dɛ sabula musomaninw bɛ taa min ye Ould Mamuni an b'a yɛrɛ fo a ka timinandiya n'a ka cɛsiri la sabula an mago mana s'a ma tuma o tuma a ka dayɛlɛlen don kunnafonidila bɛɛ lajɛlen ye donc an b'a fɔ sa n ko ala ka an den ye ala ka sijan ani kɛnɛya d'a ma ani silamɛ den bɛɛ lajɛlen min ye denguli kɔni o kɛra bi bon ko u b'aw ka fɛn ɲɛnabɔ han k'u b'a ɲɛnabɔ k'u b'a ATT bugu katini yan ka jan ne fala ye a tɛ dugawu kɛ san kana kɛ ne ta ɲɔgɔn ye donc Ould Mamuni journaliste caman tun bɛ yen ministre so baarakɛlaw fana tun bɛ yen tilelafana dun bɛ a la nin wagati na sisan a kila k'a fɔ tilelafana dun o wagati fana sera an b'a fɔ sa n ko ala ka den balo fala ye n'an bɔra yen an ka jamana kɔnɔna na an y'a fɔ n ko jamana bɛ kɛlɛ min na sisan dugu jukɔrɔ ko nafa o kɛlɛ de don n'i ye diɲɛ senkolaw ta k'o ɲininka ka diɲɛ magobatigiw ta k'o ɲininka maa minnu bɛ sɔrɔ yɛrɛ ɲinini kɛ diɲɛ fantan naani fɛ u ko Mali dugukolo fan bɛɛ lajɛlen kɔni tigɛna kɛlen don min na sanu b'an ka dugukolo fan bɛɛ fala ye an ka jamana kɔrɔnfɛ yan fan fɛ a n'a kɛɲɛ ka yan fan n'a cɛmancɛ yan fan fɛ a bɛ daminɛ yen de sa ka taa kun fori fo tawdenikaw fɛ yen taji ale de tonnen don fala ye o de la i b'a ye k'a fɔ Alizeri Faransi u n'u dɛmɛbagaw ka taa fara Moritaniw kan nin bɛɛ lajɛlen ɲarakilen don ka da Mali kan dɛmɛbagaw fɛ yaasa basigi ni lafiya o kana don anw fɛ yan nka fala ye nin waati in na furancɛla fanga maaw u y'u ɲɛsin sanu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la sariya k'o sigi n'o ye code minier kura ye jamana ka hakɛw ka dɔ fara o ka sanu ale sɔrɔliko la fala ye o tɛmɛna ka bɔ yen i yɛrɛ y'a ye k'a fɔ kunnasini ko CNT maaw olu y'u bolo kɔrɔta fo ka se maa 125 ma min ye sanu koyɔrɔ ye n'a b'a fɔ ma nanzarakan na ko raffinerie ko ka o baaraw kɛ fala ye min ye jamana ɲɛmaa ye u ko n'ala sɔnna a ma sinikɛnɛ o ti ntɛnɛn ye a biriki fɔlɔ bɛna taa da 100 saradala musaka min kan ka bɔ ka sanu bɔyɔrɔ in baara kɛ fala ye u ko 62 Mali jamana bɛna na i jɔ n'o ye wa ni maa min bɛna n'i bolo don ɲɔgɔn bolo ka sanuko ɲɛnabɔ n'o ye raffinerie in ye o ye irisilakaw ka jɛkulu dɔ ye baaraw kan ka kɛ cogo min o dan tigɛlen don sɛbɛn kɔnɔna na sɛbɛn min bɛ yen n'o dɔnnen don fala ye nin ye sanu an b'a fɔ cogo min a officiellement ye fala ye sanu officieusement min ye duguma nagakɔrɔ sanu bɔ ye ndamandaw ye
an ka togodaw n'an ka kinw n'an ka jiw n'an ka kɔw n'an ka baw an'an ka jamanadenw fala u tɔɔrɔlen sigida ka dɔgɔ bi ko sanu bɛ bɔ a la ko dugudenw b'a fɔ ko alhamdulilahi rabil alamina sigida ka dɔgɔ bi ko sanu bɛ bɔ a la ko kɔw baw kɛnɛw maaw ka magoɲɛyɔrɔw laadala yɔrɔw nɔgɔbɔ yɔrɔw nakɔtigiw jiw baw nin bɛɛ lajɛlen halakilen don a yɔrɔw la wa min ye ka jugu n'a tɔ bɛɛ lajɛlen fala ye o de ye k'a fɔ sa jamana yɛrɛ kɛlen don ka danaya da maa minnu kan ko olu ye gouverneur ye ko olu ye préfet ye ko olu ye sous-préfet ye k'olu ye kiiri tigilama ye ko olu ye brigade chef ye fala ye olu de kɛlen don ka association kɛ ka taa dugudenw juguya la fantan joli bɛ yen bi ni se t'a ye ni bin kɛlen don olu kan u ka dugu kɔnɔna na k'u minɛ k'u bila kaso la da tɛ don u ka kiiriko kuma na foyi tɛ kɛ ka ɲɛsin u ma kɔ joli bɛ yen bi ba joli bɛ yen bi sigiyɔrɔ joli bɛ yen bi ko sanu bɛ bɔ a la ko olu dugudenw ni dugutigiw ani jamanadenw ko u bɛɛ lajɛlen da bɛ file kelen na dugu kɔnɔna na a tɛ yen sanu misi kara jarati bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ fala n'i taara sɔrɔ mairie ale ni dugutigi ka di i bɛ taa sɔrɔ dugutigi ale ni dugudenw tɛ ji kɛ ɲɔgɔn tigɛ n'i y'a sɔrɔ gouverneur mairie préfet sous-préfet olu bɛɛ lajɛlen bolo bɛ ɲɔgɔn tigɛ ka taa fara gendarmelakaw ni kiiri tigilamaw ka fala ye u ni dugudenw tɛ fan si fɛ an ka baw bɛɛ lajɛlen halakilen anw fɛ bi jamana kan ka i ɲɛsin min ma o ye o fana ye fala ye rafinerie ye koba de ye foli bɛ ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔ ma rafinerie sigili la foli bɛ ta ka ɲɛsin ma code minier sigili la nka min ye sanu bɔcogo min bɛ ka y'an ka jamana kɔnɔ luluninkaw fɛ yen kajolokaw fɛ yen narenakaw fɛ yen kangabakaw fɛ yen keɲebakaw fɛ yen fala ye nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen dugudenw tɔɲɔlen de don su ani tile wa n'a bana jugu a n'a dugukolo minɛ a n'a jamanadenw tɔɔrɔli kuma yɔrɔ yɛrɛ t'u la i tɛ se ka taa maire fɛ yen i tɛ se ka taa préfet fɛ yen i tɛ se ka taa sous-préfet fɛ yen i tɛ se ka taa gendarmerie la yɔrɔ gouverneur kɔni kuma tɛ wa n'i ma farati hali anw minnu fila kuma na nin ye fala ye u bɛ plainte kɛ wa u jigiw ka ɲi fana an b'a ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ u ka fɛɛrɛ tigɛ fala ye an ye nin fɔ yan ka dɛsɛ n'an b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u bɛ maa minnu sugandi k'u ye gouverneur ye k'u ye préfet ye k'u ye garde ye u ye gendarme ye u ye kiiri tigɛlamaw ye u k'a dɔn k'a fɔ ko mali tun bɛ cogo min kɔrɔlen a tɛ ten bi wa diɲɛ yɛrɛ de tɛ ten foyi tɛ kɛ min bɛ dogo u ka taabolo falen u ka jamanadenw ka kuma dɔw lamɛn ten jamanadenw ka hakɛ dɔw bɛ yen ko olu d'u ma sanu bɛna taa sira min fɛ sisan sanfɛ a ka ɲi nka duguma e m'a ye i bɛ taa artisanat hali tɛ sanu sɔrɔ ka taa don i ka kɔɲɔminan na warijɛ tɛ sɔrɔ baarakɛlaw ka yɔrɔ bɛɛ datugulen i tɛ sanu yɛrɛ de y'i ɲɛ la jamana in yɛrɛ kɔnɔ k'i mago b'a la k'e bɛ taa wuli k'a sɔrɔ fo n'i bɛ ni damadamɔgɔ dɔw bɛ ɲɔgɔn dɔn wa an dafɛ jamana caman olu bɛna an ka sanu cɛ ka taa n'a ye su ani tile a bɛ bɔ maa si t'a dɔn a bɛ taa yɔrɔ min na damanda ninnu falen don maa sugu bɛɛ lajɛlen na minɛn sugu bɛɛ b'u bolo wa min ye jamana wɛrɛ mɔgɔw ye u kɛlen don ka na an ka dugukolow halaki k'an ka sigidaw halaki an ka baganmarayɔrɔw halaki an ka sifin foyi de tɛ dugu kɔnɔ wa ni maa maa y'a kuma b'i da u b'i minɛ k'i bila kaso la ta tɛ da tɛ don a la foyi tɛ kɛ a la a tɛ ɲɛnabɔ fana ni gouvernement ma jigin dugu ma dɔɔnin ka t'o lajɛ fala ye k'o falen code minier u ka far'o kan ka fara rafinerie kan hali n'u ye baara fɛn fɛn sigi a bɛ kɛ sanjikɔrɔ wɔsi ye parce que aw bɛ ka sanfɛla dilan o ye sociétéw ye sociétéw kɛrɛfɛ olu fana bin bɛ k'olu fana ka sitiw kan maaw bɛ taa bin olu ka fala ye kuma tɛ se ka kɛ e ka falen bɛ lajɛ bi a ji tɛ se ka min jɛgɛ tɛ sɔrɔ ba ji ɲɛ cɛ bɛɛ ɲɛ bɛ Bamakɔ ba ɲɛ la bi daragitigiw bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ wa kɛlen ka dugudenw ni da u kun maa si tɛ se k'a bɔ a ma o bɛ se ka kɛ cogo di fantanw tɔɲɔnen don an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ u bɛ ka baara minnu sigi sen kan a ka se k'u yɛrɛ nafa u bɛ maa minnu bila ka taa u k'a fɔ u ka tiɲɛ fɔ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ an b'a fɔ fana fala ye maa ka taa bin maa ka permis bɛ maa min bolo
ama fo fana magata bi maga mamunu ngano ku ga sebenta ama fo magata bi maga mamunu be nunu gouvernement ngano ga yamaria sebenduma nga yorobe yorola bi gouvernement ga ta ulu lage no ya soro al ni sanu bena o yoroma no kanga ke mogo ga dugu ko ningele do de binani machine ko fu ko o do ko kono o tigube sanu ulu be balo sena chogodi ube balo chogodi ne e nana ki nyete na guluga ko ningele dugu yoro kele mi me ko ube daga dadu minu fen senai e nana gana osa ube ga permis kono aw ma kuma aw ma foi dongelen ndro ebe gendarme wele kana ibe surasi wele kana olu bela jelen cheka tanu uye ma shi dat sega do akuma na dugu miseni fara dugu baga fala sanu we bo yoro nyesumata dugu shiye wasisa mu nana do ala we marafachi utamangalo na ga marafasa tombolo ma ufana besigilo na ko dafe mama wila ki dado na falai fona la farali kane dem senin chama ne nana kana la kalli kanye adowe kasola ale bide al kosena an resigi nyon uluka moko flat me mo lula bla parce que dro uko ga dugu ko al no asro permis no nga dugu tigi jele no nai dugu fam baneno mais uye beme menga ku mine ku bla kasola ma site sika kuma abedi sharia tigila ma uluba ko permis me nunu molo nga sharia tigila ma falai ufana ka to ka wuli so kata kenau kan ta ko chie laje yanu ka jala tike o de fana chekan chie no mogo bena na utaw finyana de chie no permis bu wulu de me mi me ga ke ka to fana laje kuma do le ka fo karsa chie ro ta permis nga ya to anga foke ni na anga laje ni misaka nye chugodi parce que ni nunu fana ka ko kele ni ne uka Senegal ro kele uka balo ben ni la ago demsonu ngana tatunga la ago mogo ka tuka sigida la ago bela jilenga sega tika togoda la o togoda o kala no sanu tiku tai ni dadu na lebe minega blaka so ebe bola chugodi sa ebe bola chugodi wa fo tiye jigiya tiye iwila ga se mama olu bela jele war dile no uluma petini no e turu bege falai famate famala ma dominga wa mire ya kola juguma yoroi ibe tlaw la mamno bi mina ki blaka sola anga laje nyama ko ni me barala fere munu sigile fle senga niye jongo ala arafineri foli bade bu uye ala abna na bara yelema yere passe moko chama ni la yini an rega sanu bola nyama chama be ado ala uga kalfam na la ku ngala yini ni ya amena ngabi ni asira ga nyesoro ni nyama osira ga sigi senga falai abake ko nyana mabai nga ku hagli to ala fana ka fo bi duguden fana chama malden chama ube degu ngono se fo etuye fala ore te sanu bo ore dron koyi ali ko were wala anga sigida wala bi na tigare ni wartigi do che na tigare ni izini tigi do che na tigare ni sengola do che ibe dugu manyene ma be mununu ka ban ma shisegi de ma barala ulu sengola utai o dugu de ulega izinu be minga do ba ke sube herebe stabetle itsega fama wele ali jamana donga tonje gulu munu sigile no fala ya sigida wala utsega fo ibala akmana asega nyene bo nyema ya ke kunye munye eke ijo nyema ya joro la ka chien fo ka marama oni nwanche o de bi ka fanga sinsi na mamunu be blakata nga marabolo la nulu tarake nyini soro nyini na uye nulu tara fara soro tiguka nulu tara fara sengola uka ulu bela jilenga kega jega ke jekulu kelenye jamana donga hage soro be gelere fala be sega famia tugo di ko dugu sigida dowla mairie oni wartigi bakadi ani jiji kadi ani prefet kadi ani police nyama bo eno mana blanyo na ebe sega se soro chugodi ibe se soro chugodi ebe sega se soro chugodi o la ngongo ere fondation falai aka jigi duguma aka ta ere fonde fana jogo ga fali tabulo ga fali chien ga fo mogo do ye chien do warbi bolo ngani tesega kenin sigida na ni te beya itisega ta izini chogo mogo chela ka gazi kolo fluga ku mogo sa ku ka fembela gilen chien utsega wulika kuma utsega fo camion bu de la sou anitle kuma ka chare wa itisega do famashika itisega do fantasika ni segi kungo fana yene bo nyama ay jigi duguma aka ta baraka alibi
ma haga mi me don anw ga yan falay do yɛrɛ mana na n'u ta fɔ anw ye b'a fɔ ko vraiment k'olu dusukun salo la k'olu lafiyara parce que olu bolo a bɔr'u ni kan ka ba u y'a fɔ nka anw b'a ɲini ɲɛmaw fɛ u ka baara ka se ka sinsin u ka baara ka se ka kɛ ka ɲɛ u bɛ laɲini min na a ka sabati hali u ka se ka kibaruya ɲɛnamaw ni fɛnw sɔrɔ u k'u jigi kɛ togodala mɔgɔw ye u k'u ɲininka m'a fɔ a bɛɛ ye ɲuman ye fana dɛ parce que dɔw fana bɛ olu fana bɛ bingali kɛ u bɛ taa baga mɔgɔw ma k'a yira dɔrɔn k'a fɔ k'u ta ye u ye sigida mɔgɔ ye u bɛ taa o fana bɛ yen an b'o fana fɔ an t'o la bi an t'olu fana dɛmɛ bi minnu bɛ yen n'u bɛ sariya kɔnɔna na an t'a fɔ maa ka taa bi olu kan nka yɔrɔ dɔw bɛ yen hali n'o y'a sɔrɔ sariya ko k'e k'a kɛ e yɛrɛ k'a lajɛ adamadenya la n'o y'a sɔrɔ e yɛrɛ b'a suguya kɔnɔna na n'a bɛ bɛn e ma dugu bɛɛ lajɛlen bɛ ji bɔ kɔ min na e ka na ka e ka sanu bɔyɔrɔ kɛ yen ye e yɛrɛ kan k'a dɔn samiya donda kɔni man kan k'o ye samiya la fana maaw b'u ka sɛnɛ kɛ yɔrɔ min na e fana ka na siɲɛ na a bɛ e ka permis kɔnɔ hakili kan ka se ka kɛ ka baara kɛ forow kɔni tɛ o kungow tɛ o jiw tɛ o nin bɛɛ de tiɲɛnen don bi an ka jamana kɔnɔna na donc an bɛ nin de fɔ arafineri ka eta jamana fo a sigili la sen kan baaraba don parce que an b'a dɔn k'a fɔ kɛlɛ fana ba de bɛ yen président Asimi yɛrɛ kɛlen don k'i jɔ a jɔyɔrɔ la bi fala ye kɛlɛba min na o ye bariki ye mali ni sanubɔyɔrɔ belebelew karilen don ɲɔgɔn na fana han fala ye an k'o fana fɔ dɛ ni Asimi yɛrɛ ninnu yɛrɛ tɛ ni jamana wɛrɛ ni ɲɛmaa wɛrɛ kun a ko kun tɛ nɔgɔya dɛ mais k'a b'a daminɛ na président ko Mali ka nafa an b'a fo o la parce que bi an ye min faamu fala ye bariki ko la a tiɲɛ maaw bɛna n'a mɛn ɲɛmaaw yɛrɛ bɛna bɔ k'a fɔ parce que sanubɔyɔrɔ caman fana bɛ yen olu kun bɛ an ka jamana kɔnɔ yan cogo min i b'a dɔn min ka di u ye u b'o de kɛ foyi tɛ bɔ a la wa min y'an ka ɲɛmaa caman ye u ka sɔrɔ tun b'u bolo fana wa o caman fana tun ka musaka bɛ sɔrɔ a ko ninnu na a ko bɛɛ lajɛlen tun bɛ cogo min na ninnu de nana sisan k'a yira k'a fɔ ayi a tɛ kɛ ten anw ka hakɛ a b'o di anw ma ni min bɛ sɔn ma i bɛ to yan n'i tɛ sɔn ma Mali tɛ a ka dugukolo ye donc bariki ko in na an b'u fo u sera k'u jɔ u jɔyɔrɔ la halisa u bɛ ka jamana ka hakɛ ɲini a la hakili la k'a fɔ a kiiri yɛrɛ jaabi kan ka fɔ don nataw kɔnɔna na pour que k'a lajɛ ni Mali bɛ se k'a ta baarakɛlaw ka baara kana tiɲɛ yaasa jamana ka nafa ka sɔrɔ a la min ye o mun bɛ ka kɛ an bɛ ɲɛmaaw fo la fala ye o cɛsiri min bɛ ka kɛ ka ɲɛsin sanubɔyɔrɔbaw ma minnu ka contrat banna walima minnu ka contrat nana se u banyɔrɔw la n'u tun kɛlen don ka jamana tɔɔrɔ ka jamana ka hakɛw ta ka jamana kumaniya ka ko ma o baara min bɛ ka kɛ bi ɲɛmaaw fɛ tilennenya la an b'u fo la fala ye ni maa ye ɲuman kɛ a fɔ a ye ɲuman kɛ nka u k'u hakili to dugumamɔgɔw fana na n'i y'a mɛn jɛgɛ ji don dɛ ni mun ye sɔgɔmada in na kuma ye n b'a dɔn e ka maaw bɛ ne fa bi bawi ale bi maa ninnu nɔfɛ maa jɛman ninnu nɔfɛ nin ko in di bi ale b'olu nɔfɛ nin ko in di bi taaba la fala ye nka jamanadenw fana ka hakɛ fana o fana kan ka tɔpɔtɔ dɛ samiya dontɔ don dɔw yɛrɛ bolo fila bɛɛ b'u kun ka yala u t'a dɔn u b'u sigi yɔrɔ min na yɛrɛ an ka jamana bɛ ka fɛn n'a fɔra ko aw fana kana nin kɛ tuguni a ka gɛlɛn dɛ n'an bɔra yen an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na an n'an ka wolomasiri tabaw ka baara ye yurugu ani namara Orange Money kan u ka dabila an ka client aw ni ɲankuma yurugu in tiɲɛ de don wa a kɛbagaw u yɛlɛma bolo fana ka ca bi an da bɛna don suguya wɛrɛ la k'o fɔ aw ɲɛna bi ta in ale bɛ jeu et pari de kan jeu et pari o ye mun ye o ye bɔlɔlɔkan ɲɛnajɛ dɔ ye ni olu bɛ kunnafoni ci aw ma aw ka téléphone na ni o ye message ye i mɔgɔ n'i y'o kunnafoni sɔrɔ i ka message la ni e b'a dɔn o waleya in i m'a laɲini i kana i ka gorola kodi don k'a valider ayi barisa Orange Money tɛna mɔgɔ si wele jouer okumu kɔnɔna la n'o ye ɲɛnajɛ ye k'a fɔ k'i gagnera k'i k'a confirmer n'i ka Orange Money kodi secret ayi Orange Money ka baara to ye a y'a hakili to aw yɛrɛ la a y'a to an ka se ka aw lakana cogo di ni aw ka gorola kodi ni a tolen kuru la Orange Money bɛ yan aw de kama Orange Money bɛ yan aw ka don o don lakana na o de kama an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ka video kɛ video min b'a to aw bɛ se ka kisi nin waleya jugu in ma cogo min na k'a ɲini aw fɛ tuguni nin video in a y'a cari ko ɲuman na pour que ne an bɛɛ bɛ se ka kisi waleya jugu in ma cogo min na fo ka se ka jɛnsɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o de kun don aw ni ce.
yani an k'an da don armée ka kibaruya la an bɛ fɛ ka a fɔ an lamɛnbaaw ye k'a fɔ maaw ye maa minnu sɔgɔlen don an na fɛn damadɔ bɛ yen nin waati in na u k'olu kɛ ka baara kɛ kibaruya jɔnjɔn ɲinini u k'a ɲini kibaruya ɲini kunda kibaruya ɲɛnama bɛ di u ma yɔrɔ minnu na u ka n'u poro kibaruya bɛɛ lajɛlen kan fɛn caman bɛ sen na bi a tɛ taa u ka lafiya han a kɛkun ye k'u ja tigɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka se ka kow bɛɛ lajɛlen ɲagami u k'olu dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na ni kibaruya mun dira u ma a y'aw dannamaw ɲini a y'a sɛgɛsɛgɛ yanni aw k'a fɛ a y'aw jija fana aw mana fɛn mun sɔrɔ a kana tilan aw ka whatsapp sanfɛ ten sabula aw t'a bɔyɔrɔ dɔn aw t'a kun dɔn aw t'a ju dɔn o bɛ caman bɔ jatigɛ ni fɛn na sabula an bɛ kɛlɛ min na bi ni kɛlɛ ye bolo fila ye a bolo fɔlɔ o ye kunnafoni di ye maaw k'u hakili t'o la filanan ye mun ye an bɛ kɛlɛ de la don dɔw ka di don dɔw man di adamadenya yɛrɛ bɛ ten don dɔ ka di la don dɔ man di la f'an ka baara kɛ n'o fana ye maaw k'o fana faamu don min n'a y'a mɛn ko sɔrɔdasiw ye degun sɔrɔ a ye dɔ fara seliji kan a ye dɔ fara dugawu kan a ye dɔ fara cɛsiri kan a bɛ se ka fɛn fɛn k'o u ye a ka dɔ fara o kan don min n'a y'a mɛn k'u ye se sɔrɔ a y'o dugawu kelen sinsin fala ye a ka dɔ fara o kan a ka armée senkɔrɔma don kosɛbɛ a k'an ka ɲɛmaaw dɛmɛ nin waati gɛlɛnman in kɔnɔna na an bɛ se ka bɔ a kɔnɔna na cogo min na fala ye dɔw k'o ma ko kabini seli ni ncini u ye nin ko in f'i ye u bɛ kaliwa la wa fo bi u ma bɔ u bɛ dugawu la dɔw fana k'o ma don o don sɔgɔma ala ye don o don dugu jɛ u bɛ ntura kelen bi dɔw fana ko u ta ye saga ye fala ye bɛɛ lajɛlen b'i se la min ye bozomori ye an bɛ u fo kosɛbɛ jene mara la olu minnu bɛ baara la Elhaji Uwezu Kunta an b'a fana fo a bɛ cɛsiri ni baara min na nin waati in na ale ni mori caman ani karamɔgɔ caman minnu fana bɛ ka kununci kɛ u ka misiriw kɔnɔna fala ye kerecɛn diinɛ mɔgɔw ale ni église protestant olu minnu fana ye baara daminɛ baara min bɛ k'a to jamana ka se ka basigi an bɛɛ lajɛlen an ka seko n'an ka dɔnko n'an ka laadalatigiw olu fana y'u ka wulikajɔw kɛ fala ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an bɛɛ ko jamana in de o de sumani ka d'an ye an k'an bolo di ɲɔgɔn ma n'Ala sɔnna a ma an ka laɲini a bɛ sabati an bɛ ka nin fɔ sabula bi an bɛ min na yɛrɛ ɲini don han jamana ɲini don bɛɛ lajɛlen b'i seko la bi an b'a kalama hali artisiw u wulila u bɛ se kuma min na u y'a kuma fɔ an y'u caman ka laseliw ye fasojɔ don bɛɛ lajɛlen n'i se don fala ye an b'o fɔ mɔgɔw ka se k'o faamuya yaasa baara a ka se ka nɔgɔya armée yɛrɛ bolo fala ye an ka pankurun dɔ ale jiginna ji kɔnɔ Gawo han kunungo min ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye sufɛ a ye bataki bila sa k'a fɔ ko min ye an ka pilɔti fila ye ko olu kɔni k'a b'a da an tulo kan k'a fɔ ko nin kalo in tile 14 olu bɔtɔ kɛlɛ la min ye pankurun ye a kun kan ka segin ka na jigin Gawokaw fɛ yen wulikajɔ min bɛ sen na sisan n'an b'a fɔ ma ko dugukolo ko u jigintɔ kɔni yanni u ka jigin piste d'atterrissage ka Gawo u taara jigin ba kɔnɔ fala ye avion in jiginnen ba kɔnɔ pilɔti fila min b'a la u bɔra u ɲuman bɔra u ma fatu armée ɲɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ k'u bɛ ka u furakɛ ka se ka u n'u hakili di ɲɔgɔn ma Gawokaw olu fɛ yen min ye pankurun yɛrɛ ye a kɔni a tiɲɛna parce que a binna ji la ni fanga min ye o fanga bonyana kosɛbɛ nka pilɔti fila olu kɔni ala ye olu kisi kibaruyaw b'a yira sa k'a fɔ ko min ye pankurun in binni ko ye fala ye ko ji ale ni fiɲɛ olu caman de ɲamina ɲɔgɔn na ni cɛncɛn k'o de y'a to ko min ye pankurun ye a kɔni taara i da ji la Gawokaw fɛ yen a nɔgɔnin fɛ armée ye sɛgɛsɛgɛli boloda sɛgɛsɛgɛli min b'a to sa k'a dɔn k'a fɔ a kun jɔnjɔn ye min ye ka fara laɲini minnu bɛ yen n'u a kun kan ka olu baaraw kɛ ko ni Ala sɔnna a ma wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ko k'a bɛna n'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna don nataw la min bɛna na bɔ sɛgɛsɛgɛli la bɛɛ ka se k'a faamuya baro kɛlɛtigi ko k'a bɛ sɔrɔdasi ninnu fɔ n'o ye pankurutigi ninnu ye u sera cogo min na ka segin ni pankurun ye k'u jija cogoya bɛɛ lajɛlen na k'a lajigin ji la yan'a ka taa bin aéroport ale kɔnɔna na ka kasara k'o juguya min ye waleya in kɔni ye a kɛra mansin ni ma to a ko senfɛ k'u bɛ fo la u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la don o don
min ye ka se ka maaw dɛmɛ maaw n'u bolo minɛn dɛmɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ baara o kɛcogo ɲuman na dugudenw bɛ se cogo min na ka tanga a y'a yira sa k'a fɔ ko a b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ko min ye nin ko in ye k'o tɛ foyi bɔ sɛdennin sarala sangala fanfala ye wulikajɔ min bɛ sɔrɔdasiw bolo k'o tɛna foyi bɔ a la ko min ye wulikajɔ ye ka se ka Bamajɔlen juguya wale kɛbagaw k'u ɲini fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'o baaraw na to sen na kunungo kataba naani wulila Kidal mara la wolomasiri tabaw olu tun bɛ baara dɔ la agɛlɔkaw fɛ yen Bamanciwale kɛbagaw u kun taalen don k'u yɛrɛ dogo kuluwo dɔ kɔnɔ n'o ye Amanulakaw fɛ yen kilomɛtiri 40 ka taa agɛlɔk masuruna na armée ale kɔni ye mugu kɛ u kan u ka ko in senfɛ sa maa min bɛ yen n'o ye kapitɛni ye n'ale bolila ka bɔ Mali wolomasiri tabaw ka gun kan n'o ye Agi Bushara ye ale tora ko in senfɛ u ka maaba caman fala yi olu bɛɛ lajɛlen tora waleya in senfɛ armée ale kɔni ye tɛgɛba kɛ u ɲɛ ka zen min juguyara kosɛbɛ sabula kɛlɛ in a kuma bonyana kosɛbɛ Kidal n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na waleya in daminɛna kabini sɔgɔmada joona fɛ an ka minɛn dɔw de kun tatɔ sa ka taa n'olu ye anifiskaw fɛ yen ka bɔ yen ka tila k'i kunda agɛlɔ kan maa ninnu ko k'u bɛ jan de daw ɲɛ ja wolomasiri taba min bɛ duguma o kun ka ca ni minnu bɛ pankuru kɔnɔ yen bɔrɔntɔli de nana daminɛ sa fala ye k'a ti ban n'i bɛ taa ɲɛ pankuru b'i ɲɛ n'i seginna i kɔ marawatigiw jɔlen don duguma u n'u ka sonsoliw olu bɛ ka gosili kɛ cogo bɛ ka gosili kɛ ten min ye pankuru ye ale fana ye munumunu salo 2 kɛ a ko la Bamanciwale juguya wale kɛbagaw k'u ye duguma sara belebele de ta nin kɛlɛ in senfɛ fala ye armée n'a ka cɛdenw ko olu ye san sɔrɔ nin waati min na kibaruya tun bɛ ka d'a ma fan bɛɛ lajɛlen tun bɛ armée ka mara kɔnɔna na basigi ni lafiya o ɲinini na yaasa Kidal n'a marabolo ni agɛlɔ kɔnɔna na baara bɛ se ka kɛ cogo min wa minɛn minnu tun kan ka taa agɛlɔ fala ye olu fana sɛnsɛn ka taa n'olu ye f'u seyɔrɔ la yaasa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kan kɔnɔ olu kana ka se k'u ka minɛnw sɔrɔ wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa n'o ye baro kɛlɛtigi ye k'a bɛ sɔrɔdasiw fo ka nin baara kɛcogo ɲuman na wulikajɔ ni cɛsiri la fala ye Bamanciwale ni juguyawale kɛbagaw u yɛrɛ caman y'a yira k'a fɔ ko nin kɔni juguyara kosɛbɛ ko tasuma mugu o de tun bɛ ka seri Kidal olu kan koyi k'a ko a juguyara kosɛbɛ u ka maa mafalen disiba caman o y'i da nin kɛnɛ in kan ye Kidal cɛncɛnfugala ye min ye waleya in ye jɛkulu marafatigi kɔrɔ minnu b'an ka jamana kɔnɔ n'olu kun kɛlen don ka wulikajɔ kɛ n'u ye tɔgɔ kura daw yɛrɛ la sisan olu ka maa giriman belebelew maa minnu dɔw yɛrɛ tun bɛ n'u tun bɛ wolomasiri tabaw ka gun kɔnɔna na olu caman binna nin sira in fɛ Asan Ag Abala ale b'a a la Yusufu n'ale kapitɛni Busara ale b'a a la Bayi Ag Bakanana ale bɛ a la Miya Ag Sagidi o b'a la ka taa se Umar Ag Biya ma ninnu bɛɛ lajɛlen da walonna k'u bɛɛ lajɛlen yari ka t'u bi kɛlɛ olu senfɛ fala ye armée ko wa ko halisa ko a bɛ a ka kow ka o yɔrɔ ninnu na yen han wolomasiri tabaw ka bataki wɛrɛ bɛ fala ye sɔrɔdasiw ka daga yɔrɔ min bɛ yen n'o ye Tibi ye san mara la sa a yera k'a fɔ u kun taara ni i tɛ drone kamikaze yira maaw la o k'a ye wa drone kamikaze fala ye u bɛ ka baara kɛ ni ale de ye sisan u bɛ mun de kɛ wala ɲɛ bɛ bɔmu sirilen na a la ale tɛ mugu ci dɛ a bɛ ne bila ka jigaw ka dɔrɔn ka tunu a bila ka jigaw kan n'a ka exploser si tɛ kɔrɔ ni si ye u ye nin de kɛ Tibikaw fɛ yen maa dɔw kɔni wala a dɔ wɛrɛ filɛ nin ye maa dɔw bɛ yen olu joginna a ko senfɛ min ye machine ni ma to a waleya senfɛ i n'a fɔ wolomasiri tabaw ka communiqué b'a fɔ cogo min na min ye minɛn fana ma tiɲɛ armée kɔni a cɛdenw ye wulikajɔ kɛ ko u ka fo nin waleya in fana na baara maa minnu bɛ yen n'olu ye nin waleya in kɛ fala ye u bolila ka taa wo kɔnɔ armée taar'u nɔfɛ ni pankuru ye k'u bɛɛ lajɛlen bɔ baara la a ko nɔgɔnin fɛ armée k'a bɛ u fo wulikajɔ ni timinadiya la drone ni dronetigiw bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan a y'a bɛɛ lajɛlen dasi fala ye ko Kidalikaw fɛ yen maa ninnu nɔfɛ maa dɔw bɛ yen olu nakun ye mun ye n'a ko kɛra yɔrɔ min na dɔrɔn olu bɛ photo ta ka jaw ta dɔ bɛ photo ta dɔ bɛ jaw ta u b'a di dɔ ma o b'a fili ka na olu wo phototalaw wo kɛlɛkɛlaw wo Mali drone u bɛ photo ta a y'a bɛɛ nɔɔni siɲɛ kelen i y'a mɛn bɛ photo di i sera e yɛrɛ de bɔra a la fɔlɔ Kidal kunungo k'o kɛra yen wolomasiri tabaw ka dagatigi ɲɛmaa dankan ni o ye général de division Keba Sangare ale bɛ Ɲoro mara la baara dɔ la yen kɛlɛkɛcɛw ka t'u dagayɔrɔ bɛɛ lajɛlen lajɛ baara bɛ ka k'u fɛ cogo min na ninkura k'o fiyɛ u la min ye général Keba ye ale ye munumunu salo kɛ k'a daminɛ sa Ɲoro yɛrɛ dugu kɔnɔna fala ye
armée ka dagayɔrɔ min bɛ n'o ye kan ye a donn'o kɔnɔ k'o maaw bɛɛ lajɛlen ɲininka aw bɛ cogo di a bɔlen kɔ ye a ko min ye Saka Kumare ma n'o o ye yen dagatigi ɲɛmaa ye ko mon commandant ko bila an ɲɛ an ka taa Gogikaw fɛ yen Mali ni Mauritanie dancɛ la kiba taara yen fana ka t'i ɲɛda yen fana kan a k'u ma kɛlɛ taabolo falenna han anw bɛ ɲinini de la sa a kana sigi dɛ a ye ɲinini de daminɛ a ye mɔmɔli kɛ fɛn fɛn ye Mali dugukolo sanfɛla ye aw kana to maa si ka tila aw la a y'aw cɛsiri a k'aw jija gendarme minnu bɛ yen polisi minnu bɛ yen osofora minnu bɛ yen fala ka taa se douanelakaw ma kibaya ni kuma kelen de f'u bɛɛ ɲɛna ko ɲɛmaaw ka kuma don sigi tɛ yen tugun wulikajɔ de ka kɛ ka cɛsiri kɛ wa min ye keba yɛrɛ ye i b'a dɔn a taara fo Mauritanie dancɛ la n'u ye ka tila ka segin n'u ye ko wa ko ka nin ka k'u ka baara kɛ cogo ye o de kɔfɛ sa a seginna ka na Ɲoro dugu kɔnɔ min ye Ɲoro dubaw ye a taara foli kɛ olu fana kɔnɔna na k'a kun cɛ ni Mohamed Ould Cheikh na Amala ye n'aw b'a wele ko Buye a taara ale fana fɛ yen ka taa ale fana fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana ɲɛmaa tɔgɔ la Wolomasiri Tabaw ka ɲɛmaa tɔgɔ la k'a ka dugawu kɛ jamana ye Falaye Buye ka dugawu ti bin ko Buye ka dugawu kɛ Keba ka sɔrɔ ka segin sa ka sira wɛrɛ ta a kɔni bɛ ka taa fan wɛrɛ fɛ fɔlɔ yanni a ka segin ka na Bamako nka n'o to Guineo la Bamako yan polisi ɲɛmaa n'o ye contrôleur général de police Youssou Kone ale fana ye welewelemada bila sa a yɛrɛ nagakɔrɔ baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma Falaye maa minnu bɛ yen bi n'a b'a fɔ olu ma ko lafgardiw olu fana ka ɲɛmaabaw k'olu bɛɛ lajɛlen wele ka na sa ko ka lafaamuyali kɛ baara taacogo min bɛ olu bolo u ni Wolomasiri Tabaw bɛ se ka ɲɔgɔn faamu cogo min n'o ye polisilakaw ye Mamadu Sidibe n'an b'a wele ko Kamadu Bamakɔ kuraka don Sécuricom ɲɛmaaba ye ale tun bilalen don société de gardiennage ninnu olu ɲɛmaa kuma kɔnɔna na sa a ye minisiri fo a y'u weleli min kɛ nin ye ka na hakililajigi kɛ baara taabolo min b'u bolo ani bolodiɲɔgɔnma min b'u ni ɲɔgɔn cɛ min ye directeur polisi directeur ye a y'o fana tanu o y'a ɲinini min fɛ sa u ka baara kɛcogo la Falaye u ka maa minnu bɛ yen n'u kan ka tenue don u ka tenue don correctement samara ka don tiga ɲimi ka dabila ji min ka dabila sunɔgɔ ni sobo ta ka taa fara min ye WhatsApp ma k'u k'o bɛɛ ye k'o to yen baara minnu bilar'o la u k'u ɲɛsin o ma k'u bɛna kunnafonidi kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi yaasa baarakɛɲɔgɔnya u ni polisilakaw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka sinsin cogo min ye Kamadu ye ne Mamadu Sidibe ne ale ta ye Sécuricom ye a ye polisi directeur fo koyi a ka ni laseli na ani gɛrɛɲɔgɔnya min kɛlen filɛ nin ye ko bɛna ninkura fiyɛ olu ka baara la yaasa baara ka se ka ɲɛ u bolo a ko ni Ala sɔnna a ma u na kuma ninnu bɛɛ lajɛlen mɛn wa a na se u ma secogo ɲuman na yaasa min ye société de gardiennage ye u k'u jɔyɔrɔ dɔn nin waati in na min ye polisi directeur ye fana Falaye a sinsinna min kan bɛn min kɛlen don sɛbɛnw kan ka sɛbɛnw d'u ma u ka baara kɛ n'o ye u k'a kɛ o yamaruya kɔnɔna na sabula tuma dɔw la a ko dɔw fɔ man di nka an b'an pan ko kunna ka maaya kɛ n'o tɛ lafgardi dɔw olu kɔni n'olu y'i sɔrɔ hali polisiw k'i sɔrɔ ka fisa olu k'i sɔrɔ ye ko fana o fɛɛrɛw ka tigɛ polisi directeur y'a ɲini u fɛ u ka dɔ fara u ka cɛsiri ni timinandiya kan sabula ko jamana ɲɛmaaw ko u k'u jija dɛ u jeniyɔrɔ ye min ye u k'a fin kiri kɔnɔna na wa u ka to ka ɲɔgɔn faamu min ye directeur général de police n'o ye Youssou Kone a ko fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye bɛnkan ye n'o ye sariya ye n'o ye baara kɛcogo ɲuman ye u ka taa n'o ye olu n'u dɛmɛ o la yaasa u ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma nin jɛrɛ de kɛra polisi direction ba la kunun ko Falaye APDP ale ye jɛkulu 100 ɲɔgɔn na an ka jamana kɔnɔ ko olu ye sariya sɔsɔ kɛ sariya sɔsɔ min bɛ tali kɛ maanifin tɔgɔ la kibaruya sɔsɔli la an ka jamana kɔnɔna na ko waleya in ko olu bɛn'o kɔn u ka lajɛ min kɛra mars kalo tɛmɛnen na sa min ye APDP ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko a ye ɲangini ta ka ɲɛsin baarakɛyɔrɔ dɔw ma ale ni jɛkulu dɔw ma minnu sigilen don an ka jamana kɔnɔ min ye APDP sa a ko jɛkulu minnu bɛ yen nɔ olu tɔgɔ bɛna na fɔ k'olu kan ka u jija yaasa k'u bila hakɛw kɔnɔna na ko nɔn tɛ ko a dɔw bɛna na sefa wari miliyɔn 5 ka taa se miliyɔn 20 ma k'u bɛna na olu sara sabula ni u wulila k'u jɔ k'a sɔrɔ u m'u bila u ka hakɛw kɔnɔna na u kan ka baara kɛ cogo min na u m'a dilata o cogoya la ko n'o ma kɛ ko pôle de cybercriminalité b'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na Falaye baarakɛyɔrɔ minnu don école Kunda Sako centre privé d'enseignement supérieur min bɛ Kalabankoro n'u b'a fɔ ma ko CPEX ale bɛ a la
École supérieure de commerce du Mali, ES Mali, alebe ala. Institut de haute management, IHM, obe ala. École université de technologie et de gestion, EITG, alebe ala. Hôtel ou restaurant, on a Almouminia DB ala. Hôtel Grand Mikazabe ala. Hôtel Faso, Il Jatalan. Hôtel Olympe International. Hôtel Le Loft. Hôtel Komegel. Restaurant Le Sous-Bois. Restaurant Ryan. Restaurant Indigo. Mi Aquarium. Le Roftof Bamako. Restaurant Ikana. Hôtel Masale. Hôtel Mane Ko Ulube ala Falay. Supermarché Kundasa. Supermarché City Market Côte. Alebe ala. Supérette La Corniche obe ala. Marché Eco Market Store obe ala. Supermarché Ararama obe ala. Maxi Bazar be ala. 1001 merveilles. Miye Kenya Kota Nasrafesa cabinet dentaire Blanco Dan obe ala. Optique médicale espace vision obe ala. Miye Banyanga Tonta Nasrafesa ONG Garde alebe ala. Mamunu be nuru be taji ko la sa okuluta kuhumu konna na sa munu be taji fere. Petroma SA be ala. Société Hydromali Petroleum HMP obe ala. Mamunu be sanu uluye assurance ye falay. Alius Finance Mali obe ala. Munu be sanu be kunafondi ko ta na fanfala ani imprimeru. Business Technology ya Events Starly obe ala. Bintili Communication, Imprimerie Nouvelle, Imprimerie ARCPSI SAR obe ala. Katase Imprimerie Bitarma no Bitar Impression nous lebe ala sa kuku jija ukase APDP la falay ukanga bla hage mun kono no gato sebe mbela jilenta maw togola sebe ukase ka lu bato wanu mo ke APDP alebe tanu ye bogo jinenga seko ani dongo keneka Mali bienali ba minga ga tomoktu ka ofe alaje olu bara koni uye sigiga foke akoga falay Ministri somi me nobe seko ni dongo kunanga jamana kono akosa ko Mali marabolo konontan kononton ani Bamako ka ku bela jelemna na nyan soro bienali samba flani mugan durula kabna na ke farfoni tabulu kura yasa ga sega yelema ke seko ni dongo ta nasara ka sigo kunga miye nyina sai bela jelemna ka fo jamana kuntigi ya logo ko seko ni dongo sai ko bienali no oya kuncheli bare phase finale fa falai minga ga tomoktu re konnana ko be ke tuabu kalo no décembre kalo tletane segi katabla tle mugani segi na tomoktu ka olu fe so kamala na tomoktu conseil régional nyama nya soro falai akoko be labenga ha kube labenga luga la ini minye bolondantene kura mimbe na fura ko ko jo o ka jo sabula lutuma fe ko imbela jilenga take city minga o wari milliard tandi oti soro falai ne ya foto moktu nyomogo doy nga boli ko say nay nguka école so jati ukulu dlanga ni uka matla miseni chama de nyini nyege ukulu dlanga nye yoro munu be nubso ko lula rawli like gouvernement na musaka munduma ko nyeso ko ayi kulu we yoro indlande ibaro yoro nye city jolia so bisegi villa bisegi wode ka nga jo ala dokotoro sobe ala furakelu sobe ala nyeneje yorobe ala I hakili be fon fena sari dugu de do kwa dugu mi nu kumbe fe ga dlanga nye nga bi tiere la barayi amanogo amosondo manogo parce ada la bagne manga uye mamunu be nulu ba fe ga dota ala ka dlan obey nga kenere ni tomoktu ere dugu kono na che bara mu nga ke amanogo o de la ne tale no kuma ne be nga fanda nguma mu vuye ay plan B na ere plan B muye tomoktu konana école so jolibe nyegen joliba kono mo bi saka jeli yoro jolila awlu yoro faranyanga nga sisa amna kodi parce on taranye keneyu anye keney tumutu goda andaranya keney ne kelentere falay ministry so tan premier ministre ye olu mogo de blakata kata yoro laje olu betara yoro laje unu gouverneur tlara ka réunion ke bon ngania mi be gouvernement la autorité la tomoktu oye yoro nga seka ke nga musakai soro lebe gelade angon be dugo ke tomoktu bienali abna na ka chien folo e Mali koron fela la
biennale ka taa kɛ depuis ala ye mali da région kɔrɔnfɛ région na a siɲɛ fɔlɔ min nana kɛ Tombouctou ye waati tɛmɛnen kɔfɛ a kɔni b'a dɔn kɔni ka Seydou Bassirou ɲaga dɔ to yan hali min tɛ biennale o bɛ se ka kɛ Tombouctou Falaye bɛɛ b'i ka maa dɔn koyi ale ala k'an si jɔ k'a kɔnɔ n bɛ taa ɲɛ yira ɲɔgɔn na n'i yɛrɛ y'a ye dɔrɔn i b'a faamu parce que mɔgɔ i n'i ka cɛdenw cɛ bɛ cogo min o bɛ baara c'est comme Masawule n'a bɛ yɔrɔ la yɔrɔ kɔni n'i kɔni ye Madu ye ka ban c'est fini wa o cɛ belebelew Falaye caman o de bɛ armée in kɔnɔna na a dɔw dɔnnen tɛ yɛrɛ an b'u bɛɛ fo u ka cɛsiri n'u ka timinandiya la halisa ala ka sijan ani kɛnɛya d'u ma u bɛ baara min na faso ye ala k'a dɔn u ye parce que an bɛ diɲɛ taabolo min na bi maaninfinw ka ko dɔn maa ye a man ca dɛ nka ala k'a dɔn u ye Falaye ka mɔgɔ sɔrɔ a k'a dɔn k'a fɔ ale bɛ ka taa min na ale bɛ taa sa de ye ka tila ka taa ka nisɔndiya o la o maa man ca dɛ nka bɛɛ n'i ka baara ala k'a ɲɛ k'a d'u ma ala k'u kisi ala k'u tanga ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya u bolo seko ni dɔnko gun kan hali bi Falaye Bamakɔ yan nkalo in tile 7 kɛnɛ dɔ sigira kɛnɛ min n'u ko ma ko ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in ale sigira ndulatankɛrɛ kurani minnu bɛ jɔ sisan ni u b'a fɔ olu ma sa ko terrain gazo ni sirakɔrɔkaw fɛ yen an ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye Falaye seli dugusajɛ an y'an galaso ɲɔgɔn na ye association min bɛ yen n'o ye culture dawa ye dawuna ale u y'an wele ka ko denfaya ta ka di an yɛrɛ dɔgɔkɛ ma n'o ye Mohamed Maman Ɲare ale kɔni tun y'a ko denfa ye su kelen kɔnɔna Falaye i bɛ duman fɛn fɛn dɔn sa a bɛɛ lajɛlen dasira fo ka taa dugu jɛ min ye dɔn kɔni o ma kɔtigɛ maa mafalen caman angɛrɛ ko Kidal nka angɛrɛ ko Kidal an ka mama an ka yɛrɛ lamɛn kɛnɛ in sigili kan nisɔndiyalenba don parce que n'i y'a ta k'a lajɛ Mali ye jamana min ye an ka ca mais kuma dɔw la i bɛ taa sɔrɔ an farikolo cogoya tɛ kelen mais an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛɛ ka di ɲɔgɔn ye an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn ka fɛn bɛɛ la u ye n désigné k'a fɔ k'u bɛ n kɛ fɛn denfa ye o b'a yira k'a fɔ ko Mali ye jamana barikama de Mali ye jamana ba de puis maliyɛnw bɛ ɲɔgɔn fɛ maliyɛnw ka di ɲɔgɔn ye n b'u fo k'u waleɲuman dɔn k'a fɔ ko ala k'an to ɲɔgɔn ye k'u fo dɔrɔn ka continuer nin fɛ nin ka ɲi kosɛbɛ nin kosɛbɛ de ye nin bɛ jamana jɔ nin bɛ a to hali mɔgɔ minnu tɛ bɛn olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan olu bɛ se ka bɛn a kɛnɛ kan a b'a to fɛnɛ mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn kanu parce que an ka culture de don an ka taabolo de don dɔnkili minnu bɛ da dɔnkili ninnu bɛ kuma bɛn ɲɔgɔn faamu basigi a ka ca donc o ko kan ka dɛmɛ n b'a fɔ u ka continuer nin sira fɛ u ka nin kɛ kuma bɛɛ u ka tɛmɛ ni nin ko in ye an ka dɛmɛ bolo a Falaye an bɛ Mohamed fo a ka wulikajɔ ni cɛsiri la fɛn dɔw bɛ Mali kɔnɔ mɔgɔw t'a dɔn nin min filɛ ka kuma nin ye a dɔgɔnin ni e y'a ye i b'a fɔ ko Burudamɛ don parce que u ba sinamuso ye Burudamɛ ye mɔgɔw kolonsolen don ɲɔgɔn na dɔw fana bɛ Segu ye Falaye a tɛ se ka lakali quoi an ka jamana in kana kɛlɛ kɛ walayi n'i ye kɛlɛ kɛ dɔrɔn i bɛ tila ka nimisa sisan an bɛ taa Makan an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min agence de voyage kunu an ye danaya de yira u la bi Alimadina b'an bolo Ibrahima Jawara ale Alimadina mɔgɔw fana lajɛ u ye baara kɛ cogo min an ka jɛ ka o filɛ ni mu Alimadina ka kumakan ye ka ɲɛsin maliyɛnw bɛɛ ma ni Mezene Haji ma an bɛ Mezene Haji fo ka directeur fo ka bɛɛ fo mɔgɔ fɛn fɛn jɔlen don aussi ci ko la ka daminɛ ministre la ka taa directeur du Mezene Haji la ka taa silamɛ fɛn fɛn ni bɛ hiji ko la i ka ŋaniya ka ɲi silamɛya ko la an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn agence Alimadina an balima silamɛw
ni mu Al-Madina aussi ci kola e Mali kono san o san abe san chaman bo ube iji uba organiser ni na fana alhamdulillah 2025 na agence Al-Madina akado nga fo be Saudi jamana ka uni jama chaman na ambal maslamewu no ye Mali o ye chuka mina ka seka na hijike bi araba du abaina le 11 juin 2025 en wula katuka hotel la ina fambala ke chuka mina délégué général ka Djekono, Dr Abdul Fattah Sise, en wula ka Souma bi, Al-Madina, Katala Jemali Omela Halamina, alhamdulillah. En balmaou, en slengo agence lasa, en yemako baou, ou ya ambisimla, ou be barala, alhamdulillah, rabbil alamin. Antale, en yaso, ou liye ka bagaji peso besena, en balmaou, valzou ka meka jinga fan befa, ou ba yirana ka fo, femye signi fanaye yeno, kata malla, o labon bala ka sabati alhamdulillah rabbil alamin. Ibrahim Diawara ambi fo ki walin mando ibe balabna bala mando alaka anitanye wula ka sama bi a jaranye parce que moyendo yi don kuna foni ka sega soro donc ko nyuma baye yi do no somo ko kuna foni soro o kan donc amunu bo bala la mba fo ka walin mando ka fo Al-Madina ka damne direction na kata barakela bela alhamdulillah benu sanjalendo parce que ka mini ka damne an bora malila kana fo Madina alhamdulillah ko be tarata tugula badna sigi anyo ke aketugo nyumana yiden shima gele aso be aka batuga kanye antelenga badna sigi ke ka ban annana magan fana umro kera aketugo na alhamdulillah yiden be aka umra ke anyan sigi ka hiji makono hiji fana sele alhamdulillah mina tagaw kata arafala kana Muzdalifala kasi ngana mina taga sigi tle flake alhamdulillah be kera nyema duguma mo shi soro bato kera nyema daro ko tantanko be alhamdulillah be tebna nyema dumungo fana alhamdulillah kela mabmo shi soro dumuni nana nyema hiji dembe dumuni ga nyema kafa ko ka batuke alhamdulillah wajul kala fana o yu seko ke kanga fenfe jina hiji dewna batuke chola ye o beke ambalmaou agence Al-Madina abarakelau alhamdulillah ambufu ni mbarayi experience bula ou be barayin do ou mena ala alhamdulillah o de ato malien fana chaman bi ou ne ou bena nyogon fe ambalmaou amba fo esangani wati Mali hijide nga chanko sobede ma bata ani saba akado nga fo délégué général ale do o benye mo yano nga file gouvernemental o de mo baflay ato o de privé wi alhamdulillah agence Al-Madina ale agence miye ajoda ka bon kosobe hijikola Mali kono fema mo shi soro munye anga infirmière nouveau alhamdulillah jidem pe kakene bi niko yoro Kenya be banabe muraku ni soko ko te ba hiji kola alhamdulillah o halan be jirira docteur ou fait basima mo shi soro muye saya ko ta fam felai alhamdulillah Al-Madina konga hiji don pour l'instant ambi joro mina saya ko make en fait anna soro saya ko kramali niveau dollar o bala kala tigadi ambe ni ala fe muntara alaka hinela alaka yafakuma ulasa ambal maslameu agence Al-Madina amba nyemo fo alhamdulillah malien munumbe hijidun alhamdulillah rabbil alamin abebe herla abebe lafiala ambal mau bana misenu muga misenu uteban Saudi jamana kangui donc baraj matemena vraiment barakala kan ko so en kontaan ni so jara vraiment min ko mbabe Al-Madina fo ka barkata ka wal mando jam pour am bere kam sina kanye anye hiji ma ke hiji ma tona herla amma passe fo so amma trop fo so donc mame Al-Madina fo ku barkata ala ka san chama yara ala ka san wara ana Al-Madina wallahi foni anye galon fi ta ma to fo so hiji ma kera hiji ma temela am fo anye ni herete ala ya penno ko amburu okma agence Al-Madina igideu alhamdulillah me do donguye ubala ka laben saba jugumina kata malla ala ka sinu ben me malla ani mali higidem batan sababe insha Allah awni che awni baraji
Ibrahim Jawara filɛ nin ye ka bɔ agence Almadina Maka aw k'an bɛn waati wɛrɛ inshallahu assalamu alaikum. Dina baarakɛlaw an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn hiji ɲinanta kɔni kun cɛra maaw bɛ ka segin ka na dɔɔni dɔɔni kun fɔlɔ kɔni minisiri olu kun bɛ yan ka ban n'ala sɔnna ma min ye agence wɛrɛ ye an na o yira la an ka laseli wɛrɛ senfɛ Almadina ale ni danaya tɛmɛnen kɔfɛ fila wɛrɛ bɛ yen an na tila ka olu fana yira o la Ibrahim Jawara k'a yɛrɛ fo k'a waleɲuman dɔn a ka timinadiya n'a ka wuli ka jɔ la an bɛ segin ka taa seko ni dɔnko kɛnɛ kan nin kalo in seko ni dɔnko o den fa jala sirilen no maa min fɛ o ye Sheikh Amadu Tijani Sek ye ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Black Buddha ale ye laseli kɛ sanayɛlɛ kalanso la min bɛ seko ni dɔnko kunna n'o ye conservateur Bala Faseke ye Famara ale tun bɛ a ye min sɔrɔ la an ka jɛ k'o filɛ. Fɔlikɛlaw ni dɔnkilidalaw ka se ka balo seko n'u dɔnko la ka misaliya ta Sheikh Tijani Sek kan. O de kun ye nin kɛnɛba in kuma kun ye kɛnɛ mun n'o bɛ tali kɛ san 2025 seko ni dɔnko san juin kalo baaraw la juin kalo mun ni o denfaya taara k'a di Mali seko ni dɔnko tigilamɔgɔba in Sheikh Tijani Sek ma. O de kadra kɔnɔ ni hakili falen kɛnɛ sigira Sheikh Tijani Sek ni conservatoire Bala Faseke kalanden minnu bɛ ka misiki kalan olu ni ɲɔgɔn cɛ. Cɛba in tɛmɛna sira ni sira mun fɛ yaasa u ka suko k'a la ɲɛnamaya ni o de ye ka tɔgɔ ni se sɔrɔ dɔnkilida ni fɔli sira fɛ. etc. Ne y'a daminɛ ni misiki kanu de ye fɔlɔ. Tu vois parce que o dun bɔra n yɛrɛ ka musokɔrɔba la. Ale tun bɛ dɔnkili da mais a ti fɛ maa k'a kan ta n'a ye à l'époque électrophonie ye dɔrɔn a bɛ dɔnkili da dabila ne ba kun y'o de ye mais ne yɛrɛ continuera hali n ka dessin n bɛ dessin kɛ k'an ka dessin feere a kuma ni ne ye parce que ne bolo fɛn feeretaw tɛ n tor'o la ka n solo ka na se ka commencer ka guitare dɔw guitare minnu juru kun ye nɔgɔsofɛnw ye ka continuer o la ka na commencer ka instrument sɔrɔ n yɛrɛ mɔgɔ minnu ye n tɛgɛ da guitare yɛrɛ kan k'a fɔ de façon professionnelle k'a fɔ n b'a fɔ ka ɲɛ sisan o kɛra Jelima Tunkara ni Mama Sisoko min bɛ Segu ani n yɛrɛ kɔrɔkɛ Abu Njaay ninnu ani Cani Kɔnɛ donc ne donna musique la nin cogo in de la bon n fana n kun mɔgɔ dɔ bɛ américain dɔ tun bɛ min ka fɔliw ka di n ye kojugu o tun bɛ orgue de fɔ a tɔgɔ ye ko Jimmy Smith n y'o kalan k'a dege tellement que n'u kun ye ne wele ko ne ka taa bɔgɔ dɔw ka baara kɛ n bɛ taa Jimmy Smith ka jouer de fɛngɛ la après maintenant n ko non n ye san 7 kɛ n b'an ka kurakanw ni balakanw de fɛngɛ k'olu transposer au jeu la ko enrichi cogo wɛrɛ la n yɛrɛ a ka kɛ n yɛrɛ ka identité o la ni n tilala fɔlikɛyɔrɔ la ni n taara ni fɔli kɛ dɔw b'a fɔ hali américain yɛrɛ ko ten i ka pitch bandeur clavier kan ani mɔgɔ si ta tɛ kelen ye kana changer dɛ. Fɔli ni dɔnkili kalandenw conservatoire kɔnɔ ni kɛnɛba in u y'a yɛrɛ k'a fɔ k'a kɛra tare u ma bawo Sheikh Tijani Sek ka wulikajɔ minnu ni u y'a jaw ye ko wulikajɔw bɛ u galabu fɔni kosɛbɛ u ye sira mun ta k'a kanu tɔ don u la. Ne bɛ se k'a fɔ ne ye fɛnba faamuya ne ye fɛn caman faamuya ne tun tɛ fɛn caman dɔn a la bi ne y'olu dɔn parce que à chaque fois an b'a mɛn Sheikh Tijani Sek bi alhamdulilayi n tun bɛ fitinin minnu tun bɛ n jɛlen a ka kow la n y'olu bɛɛ caman sɔrɔ n bɛ se k'a fɔ bi bi in na alhamdulilayi ni n taara so bi a dɔnni bi dɔrɔn a ye ko caman lase ne ma bi a bɛna dɔ fara ne yɛrɛ ka dɔnkilida taabolow kan a bɛna dɔ fara n ka dɔnniya kan dɔnkilida domaine kɔnɔna na ni ala ye sija ni kɛnɛya di ma a bɛ n ka projet kɔnɔna na non seulement ka kɛ dɔnkilidala ye Mali kɔnɔ ani ka yɔrɔba dayɛlɛ malidenw ye ne dɔgɔnin nataw n den nataw ye minnu bɛ to k'a to olu yɛrɛ bɛ se ka Mali culture valoriser ka Mali culture lataga ɲɛ ka hakili lajigin k'a fɔ
ni kɛnɛba in ye an ka jamana dɔnko ni seko minisiriso ka hakilina ɲumanw ye yaasa jamana ɲɛma ye hakilina mun ta ka an ka laadalakow n'an ka seko ni dɔnko don bala k'o lawaleya. An bɛ yan okumu kɔnɔ o ye an ka fɔli n'u b'a fɔ misiki okumu kɔnɔna la mɔgɔ mun bɛ k'o kɛ o ye Cheikh Tidiane Seck ye ale an ka denfaya an ka kalo in denfaya dilen don ale ma kalo jumɛn kalo o ye année de la culture année de la culture kɔnɔna la an bɛ denfa di kalo kalo denfa di dɔw ma Cheikh Tidiane de y'o ye an nana n'a ye yan okɔli in na n'o ye conservatoire ye a ka denmisɛnninw bilasira a ka expérience fɛ denmisɛnninw bilasira sira jumɛn fɛ musique ni professionnalisation musique baara ɲuman taga sira bi sɔgɔmada in na an kun ye ɲɔgɔn sɔrɔ okumu kɔnɔna de la o okumu kɔnɔna in ye baara jumɛn ye ministère en charge de la culture ka baara dɔ de dɔ u kelen don ka activité caman caman de boloda année de la culture ko kɔnɔna la an ka ɲɛma ba n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye a ye ɲina décrété ko année de la culture an ka k'an yɛrɛ ye an k'an yɛrɛ kow kɛ bɛɛ k'an dɔn an ka identité culturelle n'an ka identité sira fɛ o de sen fɛ an fana bɛ ka activité caman kɛ ni ministre Mamou Dafe ale ka okumu n'a ka bilasirali kɔnɔna la. K'a yirala k'a fɔ nin kɛnɛ in kɛra hakili falen falen yɔrɔ ye kalandenw ye ɲininkaliw kɛ seko ni dɔnko tigilamɔgɔba in na misiki siraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ani cɛba in ye baara ni wulikajɔ mun kɛ o kɛra jaw ye ka yira maaw la mun ye maaw nimisi wasa kosɛbɛ kɛnɛ in kan ni k'a ka fɔ kan duman dɔw kɛ ka maaw la nisɔndiya kosɛbɛ. Ayiwa Cheikh Amadou Tidiane Seck Seku ka don Banani Sabakɔrɔ ka don an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn baara ko a ɲɛna Famara Berete min ye Falaye Keyita tun bɛ yan bi tilegan in na ka se ka nin bɛɛ lajɛlen bila bɔlɔlɔ fɛ a bɛ se ka ye cogo min nin bɛ dan sigi an ka kibaruyaw la n'Ala sɔnna a ma sini nɛgɛ kanɲɛ 18 an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan n'an ma Ibusi sɔrɔ Dirisa Mɛmɛnta an n'olu fila dɔ la kelen wele yaasa an ka dɔgɔkun an kana ɲɔgɔn dakolo jaya tuguni maaw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ kow la cogo min na a k'an bɛɛ Ala ka tile hɛrɛ cɛ Ala ka sɔn ɲuman kan sini kɛnɛ laban Ala k'a d'an ma Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana taga a k'an bɛɛ. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamɔgɔw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamɔgɔw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamɔgɔw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45